An balimaw ani wula Mohamed Toure ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ VO studio kɔnɔ n'o ye numéro 6 ye. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ. Ɲɛgɛn ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC. An ka bi jɛmukan kumaba o bɛna taa tali kɛ ninnu de kan. Sénégal jamanatigi kura sugandilen n'o ye Bassirou Diomaye Faye a ye kale ka siɲɛ kɛ bi tarata don Dakar. An bɛna an ka lasigiden ta ka bɔ Dakar o bɛna a kunnafoni walawala ye. Halisa Sénégal nasira fɛ an bɛna jamanadenw fana ta u b'u ka hakilina di jamanatigi kurasigili ka jɛmukan kan ka fara Sénégal jamanadenw minnu bɛ Mali la olu fana ka fɛlaw an bɛna u ta ka sɔrɔ ka taa arabu jamana fanfɛla la Israël ye mugu ci Iran ayiwa u ka lasigiden so bon dɔ kan an bɛna kuma o kan ka fara Israël fana ka bingani Amérique ka baɲumankɛ tɔn mun bɛ dɛmɛ don Gaza mara la ka fara Ramadan o layilakaturu don seli minnu de kan ka kɛ Imam Keita fɛ ani Eid seli o ɲɛbila labɛnni min bɛ Bamako ani an ka bidon farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Siyaka Tarawele bolo ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma ne yɛrɛ Mohamed Toure fɛ. Ayiwa n bɔra k'a fɔ an na cogo min na an bɛna taa Sénégal ni VOA Bamara lasigiden Georges Atino ale bɛ nɛgɛjuru kan ye an bɛna taa yaasa ka lahalaya minnu bɛ jamana kɔnɔ ni jamanakuntigi kura sugandiden n'o ye Bassirou Diomaye Faye ale ye kale ka sin kɛ bi. Ayiwa n balimakɛ Georges i ni wula. Nba i ni wula Mohamed Toure an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen wula. Ayiwa i ka foli b'i ye. Ayiwa tɔgɔni jumɛn bɛ se ka kɛ jamanakuntigi kura nin ka jɛmukan fɔlɔ min kɛra bi a ka kale ka siɲɛ. Bassirou Diomaye Faye ale ye kuma ta bi sanga 12 de kɔnɔna la a ka dankɛli fɔlɔ sen fɛ kabini a sigira Sénégal jamana kunna Bassirou Diomaye Faye ale ye foli lase fɔlɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma minnu kɔni ye u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka se nin kɛnɛ kan yan Dakar ka taa Moritani ɲɛma la ka tɛmɛ La Guinée jamana ɲɛma fo ka taa se Ghana ani Mali ni Burkina Faso olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ma ka taa u ka jamana ɲɛmaw nɔbila o kɔ a ye foli lase fana Sénégal conseil constitutionnel ma sabula olu de y'u jɔyɔrɔ fa fo jamana ɲɛmakalakan ka se ka waleya aw tulo b'a la Sénégal jamana ɲɛma kɔrɔ e tun b'a fɛ ka kalankan bɔ a dɔw kɔrɔ nka conseil constitutionnel olu ka wulikajɔ sababuya la jamana ɲɛmakalakan sera ka kɛ Bassirou Diomaye Faye ale ye kanbɔ fana ko a b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ baara ɲɔgɔn ye ale bolo nka ko a bɛ Sénégal jamanadenw kɔni fo u ka nindi kosɔn u ka timinandiya kosɔn cogo min na bɛɛ fanga kɔni u se ka makara Sénégal jamana kɔnɔ. A ka jɛmukan kɔnɔna na a kumana falen caman minnu bɛna boloda a kelen jamanakuntigi na ani yɛrɛmahɔrɔnya a kumana o fana kan ko mago bɛɛ fana ka u ka ayiwa bɛnkan sɛbɛnw i n'a fɔ taji o ni gazi ni mɔni o sɛbɛn minnu kɛra ko ayiwa o yɔrɔ fanfɛla la u kan ka segin k'o mafilɛ o fana na ayiwa denmisɛnnin sifin olu jigiya jamanakuntigi fan na i n'a fɔ baarako ani dumunisɔngɔ jiginniko ninnu e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la. Jati Sénégal jamana ɲɛmakura Bassirou Diomaye Faye ale ye kan bɔ kosɛbɛ o kun kan a y'a fɔ ko ale tɛna ɲinɛ abada Sénégal jamanadenw ka baarakɛlenw kɔ wa ko a bɛna baara kɛ jɔsen minnu kan fɔli ye tilennenya ani fana kiti ka se ka tigɛ tiɲɛ kan ni Sénégal jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o fana ka se ka makara o yɛrɛ babu kɔni kan Sénégal jamana ɲɛmakura in kɔni makɔnɔnen don gazi ani fana fo ka taa se a tɔgɔ pétrole ni o kɔni tajiko kun kan ani gaziko o bɛnkanw kɔni kuma ɲɔgɔnyaw kan kɛrɛnkɛrɛnya la wa sifinw fana ka laɲini kɔni o la belebele o bɛ tali kɛ fana baarako de ko kunna sabula ni an ye sifin minnu ɲininka yan olu kɔni caman b'u kan bɔ k'a fɔ olu kɔrɔtɔlen don Diomaye Faye ka baara daminɛ sabula ni a ye baara daminɛ ani ka lɛriw tiimɛ a ka ca Ala fɛ olu caman na se ka baara sɔrɔ. Ayiwa a ka sigili ni jamanakuntigiya la o bɛna nɔ jumɛn bɔ i n'a fɔ politiki sira fɛ Sénégal yɛrɛ kɔnɔna na n'a kɔ kan ka fara farafinna tilebin jamanaw la. Mohamed Toure k'a dɔn k'a fɔ ko Bassirou Diomaye Faye ka politiki tɔn mun ye
kɔni sugandi ka kɛ u ka cɛbɔ ye o ye Pastef ye Pastef olu ye Senegal fanga sina kɔni politiki tɔn ye minnu ye sebaya kɔni sɔrɔ ni jamana ɲɛma kalata in na kafo kelen yɛrɛ la o b'a jira k'a fɔ ko bɛ yɛlɛma belebele kɔni don Senegal politiki tɔn lahalaya la sabula hali n'o y'a sɔrɔ Abdoulaye Wade ale ka politiki tɔn PDS kɔni farala Bassirou Diomaye Faye kan ni jamana ɲɛma kalata in na nka o kɛra ka sɔrɔ kalata in kɔni tɔ tora waati damadɔni o la a bɛ se ka faamu k'a fɔ ko ni politiki tɔnba minnu kɔni tun bɛ Senegal olu bɛɛ kɔni bɛna waati damadɔni kɔnɔ sabula Bassirou Diomaye Faye kɔni ale sebaya sɔrɔ ni kalata in na ka sɔrɔ maa wɛrɛ ma dɛmɛ a fɛ o la a tɛna kɛ banako ye k'a fɔ k'a ka marabajɛkulu kura kɔnɔna la ko minisiri faama kɔni ka kɛ Pastef maaw ye Bassirou Diomaye Faye ye sinsin fana kɛrɛnkɛrɛnya la farafinna jamanaw kɔni olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa farafinna yɛrɛ ka taa ɲɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa an ka foli b'i ye i ni cɛw la halisa an bɛ to Senegal jamana na n'a yɛrɛra k'a fɔ ko jamanakuntigi kura sugandinen Bassirou Diomaye Faye ale ka sigiri in kɔni kɛra bi tarata don a kɛra jamanatigi caman ani mara ɲɛmɔgɔ caman ɲɛna Dakar o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'o ye Nama Jara ye ale fana y'a ka kumabara ɲɛsin jamanadenw ma k'u hakilina sɔrɔ jamanatigi sigini don fɔlɔ nin na an k'u lamɛn. Bassirou Diomaye Faye an y'a ka discours mɛn ma cité rapide ma quoi a kan ka baara daminɛ sisan parce que la population n'attend pas surtout prioritaire ka ca prix denrées alimentaires de première nécessité ninnu ani denmisɛnw ka baarako n'u ka kalanko université fermé na sisan a ka ca ni karo 9 ye priorité kɔni ka ca baara b'a bolo de n'a baara la bɛɛ b'a supporter mais n'a ma baara dɔrɔn on va trouver une autre voie an Sénégalais an pressé don on ne veut pas un président qui traîne. Donc le projet Amira là bon avait réussi quoi. Avait réussi à une condition quoi. Il faut que Ousmane Sonko a quoi faire. Nous Ousmane Sonko que les droits Bassirou Diomaye Faye échoué. Parce que un Sénégalais de bien, en réalité bien quoi. Bon espoir bana ba fin be ka ba surtout en jeune ka fo dɔrɔn ka tanto président de la république a kuma na dɛ wala a y'a yɛrɛ dama denw na kɔni o y'u kan d'ale ma n'ala sɔnna kɔni ale fana bɛ jɔ an ye min na bɔ a bɛ jɔ la n'ala sɔnna ma sɛnɛ la kalan na kɛnɛya cadre kɔnɔna na a bɛ jɔ an ye a bɛɛ la bon pétrole yɛrɛ an fɛ yan nɔ gaz yɛrɛ an fɛ yan nɔ donc o fana filan a b'a kɛ gɛɲa de wala an tɛ perte la dal donc denmisɛnnin de don donc a ko fana k'a bɛ jɔ denmisɛnninw ɲɛ parce que denmisɛnninw bɛ yɛlɛla bateau kɔnɔ gali kɔnɔ ka taga saji kan k'u taga Espagne n'ala sɔnna ma a b'o bɛɛ furakɛ parce que n'a ko fana k'a fɛ k'an dɛmɛ pour an bɛ se ka emploi sɔrɔ ka baara kɛ sɛnɛ kɔnɔ ni sɛmiyɛ fana sera n'an ma bɔ kana bula kɔnɔ kana baara kɛ a hakili la a tɛna se ka nɔgɔya. Bassirou Diomaye Faye anw de y'an ka quartier ta ka vote kɛ a ye jeunes an jigi b'a la kosɛbɛ parce que a ye prévu mun wɔna an na sani an bɛ engagé vote la an y'a ye a cɛsirilen dɔrɔn jeunesse kama an jigi b'a la kosɛbɛ changement bɛna kɛ dugu in na quoi. C'est le plus jeune président 44 ans vraiment an nisɔndiyalen de don sisan kɔni an b'a ɲini jeune bɛɛ lajɛlen fɛ an ka Bassirou dɛmɛ jamana in bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na inshallah. halisa an bɛ to Senegal jamanakuntigi kura ka kɛlɛkɛsiɲɛ hukumu kɔnɔna na nka an bɛna Mali la n'a yɛrɛ k'a fɔ ko Senegal jamanaden minnu bɛ yen minnu ye kala ta fana u ye kala fili ayiwa jamanakuntigi kura nin ye olu ni Modibo Dembélé n'o ye VOA Bambara kunnafonidila ye ka bɔ Bamako u ye ayiwa kuma falen kɛ nin kalata nin kan ani kɛlɛkɛsiɲɛ min kɛra bi an ka jɛ k'u lamɛn. D'arriver au centre des expositions pour cette cérémonie officielle. Aw ka laɲini ye mun de ye ka ɲɛsin ni jamana ɲɛmɔgɔ kura ma? Le président Bassirou Diomaye Faye, et vous entendez la salle, elle est dans la salle, avec le dispositif technique de live streaming. cadre an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu min na an bɛ k'a fɔ ko an b'a ɲini Ala fɛ a k'a hakili to Senegal la cogo min na a k'a hakili to Senegalais minnu bɛ kɛnɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegalais minnu bɛ Mali la walasa ni fɛn fɛn b'a to Senegalais bɛ taa ɲɛ Senegalais minnu bɛ Senegal ani Senegalais minnu bɛ kɔ kan olu ka se ka u ta sɔrɔ a la. Mais aw minnu bɛ Mali kɔnɔna la ni aw bɛ baara la yen aw bɛ fɛ k'aw dɛmɛ tigitigiya la yɔrɔ jumɛn kan?
na Sénégalais minnu bɛ Mali la tiɲɛna an bɛ Mali la gɛlɛyaba t'an kan i n'a fɔ Sénégalais jamana wɛrɛ kan o b'a to n bɛ profiter ka Mali autorité bɛɛ fo mais o bɛɛ la an mago bɛ consulat la pour que ka se ka Sénégalais tɔpɔtɔ ɲɛnama papier ko sira fɛ sabula tuma dɔw la ambassade habilitelen tɛ ka se niveau dɔ la walasa ka Sénégalais dɛmɛ u ka démarches la ou bien u ka sigi la Mali la. Bon, comme consulat tɛ yan mɔgɔ de bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko chargé des affaires consulaires bi a ka di an ye a ka consulat créer Mali la o ye kelen a ka di an ye fɛnɛ wɔlɔfɔw bɛ to ka financement sɔrɔ kɛnɛma pour que k'u ka activités consolider n'o o bɛ tɛmɛ fonds d'appui des Sénégalais de l'extérieur donc a mɛnna Sénégalais minnu bɛ Mali la mun sɔrɔ a ka di an ye o fɛnɛ ka se ka na san o san a ka di an ye fɛnɛ an ka carte d'identité ni an ka passeport au lieu que tuma bɛɛ an ka taa fo Sénégal an ka se ka a sɔrɔ Mali la ka sɔrɔ an ma donc olu n'a ɲɔgɔnnaw de y'an ka ne tɔgɔ Mariam Sise Sénégal ne bɛ Mali la yan ne b'a fɛ a ka jeune dɛmɛ ka population ɲɛma ja a ka école camanba jɔ a ka hôpital camanba jɔ ka baara di jeune ma surtout étranger minnu bɛ kɛnɛ ma dɔw bɛ yen o sɛgɛn na dɔw bɛ yen ka taa quoi mais a ka wuli den aw minnu bɛ Mali la e bɛ fɛ a ka mun de kɛ aw ye i b'a dɔn an bɛ yan sisan ambassade Sénégal fana bɛ yan papier dilan ko papier sugu jumɛn an bɛ bɔ yan passeport date n'a banna passeport date exemple n'a banna an tɛ se ka taa ambassade yɔrɔ la ka passeport dilan an bɛ segin ka taa fo Sénégal la tuguni ka dilan n'a bɛ se ka ja u nana ye n'a nana a kana erreur kɛ a ka baara kɛ. Ayiwa sisan an bɛna taa arabu gun na n'o ye Moyen-Orient bingani jugu minnu kɛra Iran lasigidon so dɔw ka bon kɔn Damas n'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛwale o bɛ jalaki bɛ Israël kan o bɛ se ka kɛ farati ye min bɛ se ka a mara bɛɛ bila ɲagami kɔnɔ barisabu a yɛrɛla k'a fɔ ko ni Iran ye tajuru sɔrɔ kɛ o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka da a ka dɛmɛjɛkulu minnu bɛ o maraw kɔnɔna na VOA Bambara kunnafoni dila Kaya Tarawele ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Tɛnɛndon gosili juguba in ka ɲɛsin Iran lasigiden so ma ye mɔgɔ 13 de faga Iran kotigiba Siri jamana kan Mohamed Reza Zahedi ani Iran fanga lakanalikɛbaga mɔgɔ 6 ɲɔgɔnna bɛ a mɔgɔ fagataw la nin ye kasara belebele de ye Banisirala ye dansagoba de kɛ ne nin waliya ninnu kɛli ye ka ɲɛsin Iran kɔkanko kotigiso bolofara ma Siri jamana kan Ali Vaez Crisis Group International cakɛda ka hakilijagabɔkɛla ka laseliw la Iran ani Siri ye jalakili bila u juguw Banisirala kan a waliya la nka Banisirala ma jaabili kɛ ka kɛɲɛ ni u ka jalakilikan ninnu ye Banisirala ka sɛbɛntiyali man ca kosɛbɛ u ka gosili minnu bɛ kan ka kɛ Siri u sigidala jamana kan Iran Liban Hezbollah Iran kɔkɔrɔdonbagaw ani Teheran dɛmɛbagakulu caman wɛrɛw minnu bɛ Bashar al-Assad Siri jamanakuntigi ka fanga dɛmɛ kabini u ka lagɛri daminɛ waati la san 2011 na Banisirala armée ye dɔ fara u ka gosiliw kan ka ɲɛsin a ka mɔgɔ jateminɛlenw kan Gaza kabini u ka fitinɛ daminɛ la ni Hamas cɛla a masɔrɔla ka sababu kɛ silamɛ kulutɔnba in ka fagali bingani jugu bilalen ye Banisirala kan octobre kalo tile 7 la san 2023 waati la Iran Hamas dɛmɛbagaba n'a a ye a yɛrɛ lajɛya k'a tɛ fosi kalama octobre kalo tile 7 dankariliba ninnu na tun ye laseli kɛ k'ale ka ŋaniya tɛ lagɛri wulili ye u ka marayɔrɔ sigida ninnu na nka Damas bingani kɔfɛ Ali Khamenei Iran ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ale ye kangari gosi tarata don na awa k'a ka cɛ gɛlɛnw bɛna kɔsegin kɛ ka kɛɲɛ ni Banisirala ka ni waliya ninnu ye Iran président Ibrahim Raisi ye gosili nin kɔn ne laselikanw ye ko a kɛra lawuli kama dankaribaw ye duniya sariya hakɛbaw la min jaabi tɛna bila ka makɔnɔli kɛ. Halisa an ka kunnafoni duniya fan wɛrɛ la an bɛ taa Egypte n'a yirala k'a fɔ ko Egypte jamanakuntigi Abdel Fattah el-Sisi ale fana ye kɛlɛkɛsiɲɛ kɛ bi tarata don ka fanga sarati sabanan na arabu jamana min jamanadenw ka ca n'a jamanaw bɛɛ ye a bɛ fanga la nin y'a san 10 kɔnɔ laban ninnu na a jirala ko Sisi bɛna to a ka jɔyɔrɔ fo san 2030 la a kɛlen kɔ ka se sɔrɔ jamanakuntigi kalataw la décembre kalo la ni 184 o ni buruburu dɔ ye ala sɔrɔ cɛbɔ 3 wɛrɛ minnu tun dɔnnen tɛ kosɛbɛ jamanadenw fɛ sɔrɔsi ɲɛmakɔrɔ ani lakana minisiri kɔrɔ Sisi tun ye san 2013
san kelen san'a ka kɔn ka don jamanatigiya la ale ye silamɛ tɔn ɲɛmɔgɔ Mohamed Morsi gɛn ka bɔ fanga la jamanadenw ka kirikɛjɔ ba dɔ kɔfɛ. An bɛ taa Haiti gun kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 50 ni kɔ bolila ka bɔ Port-au-Prince duguba kɔnɔ dɔgɔkun 3 tɛmɛnenw na walasa ka dogoyɔrɔ ɲini ka bɔ jatigɛwale kulu n'o ye gangu ye binganiw na minnu bɛ ka bonya diɲɛ tɔnba min ɲɛsilen bɛ taamadenw ma n'o ye Organisation Internationale de la Migration o y'o fɔ tarata don ka sababu kɛ kunnafonidilan waleyaliw ye bolimafɛn ba yɔrɔw la minnu bɛ ta la kosɛbɛ. OIM ye mɔgɔ 53 ani 125 u boli kɔlɔsi mars kalo o tile seginna ka taa a tile 27 cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen la ka fara Grand Sud n'o ye sigida wɛrɛ ye ka mɔgɔ minnu ka bɔ o ye 116 olu bisimila ka ban minnu bɔra u ka yɔrɔ la minnu bolila ka ban dɔgɔkun tɛmɛnenw ninnu na. A jɛkulu n'o ye Organisation Internationale pour la Migration o ka jate tɛmɛnen y'a jira ko mɔgɔ 33 bolila mars kalo o tile seginna ni 20 cɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa halisa a bɛ Mali kura de jamukan kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ ani Facebook n'o ye VOA Bambara page ye sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye. Amerika baɲumankɛ tɔn o dɛmɛkulu dɔ ye Israel jalaki tarata don ka jira k'a fɔ k'u ka baarakɛla 7 fagara minnu tun bɛ dumuni lasela kɔgɔji fɛ n'u tun bɛ ka taa Gaza o mara kɛlɛ ye yɔrɔ min halaki. Ayiwa n'o dɛmɛ dɔn ka kɔngɔba ni farati ayiwa min bɛ senna kɛ VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Tobilikɛ cakɛda kulu min bɛ wele World Central Kitchen ye olu de ye laseli kɛ k'a fɔ ko tuma min na u tun b'a fɛ k'u ka baaraw lajɔ ko Israel jamana finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulu ye u ka cakɛyɔrɔ gosi. A kɛra sababu ye k'u ka baarakɛla mɔgɔ camanba de faga. A mɔgɔ fatulenw bɛ bɔ Australie, Britannique, Palestine, Pologne, Amérique ani Canada jamanadenw ye min kɛra tɛnɛn don. Israel finitigiw ye a sɛbɛntiya k'u bɛna wulikajɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ko min baaraw bɛna kɛ jɛlenya kan ni k'a kunnafoni labanw bɛɛ lajɛlen nabila. I n'a fɔ u ka kumalasela Daniel Hangari ye a lase cogo min na a ye dɔw don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o senfɛ ani ka foli ni tanuni bila ka taa nin cakɛda kulu in ka baarakɛyɔrɔ ma. AFP ka kunnafonidiso kɔni ye ja dɔw latɛmɛ ye woba dɔ kɔni yira mɔbili dɔ la min jeninen don fo k'a sisi ni a kɛra nin dangarili in senfɛ. O ja kelen in kɔnɔ nin baarakɛyɔrɔ in ka taamasiyɛn ni an b'a wele ko logo tun bɛ ye kala sa. Amérique masayaso Maison Blanche ye a yira k'a fɔ k'a dusukun kɔni tɔɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni dangarili ye min fana kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera Amérique jamana ka lakanabolo min sigilen don n'a bɛ wele ko Conseil National de Sécurité o kumalasela Andrian Watson ye nin fɔ. Ko baɲumankɛ tɔn kɔni ka wulikajɔ dɛmɛ baaraw tɛna kɔtigɛ ko minnu fana ka baaraw kan ka lakana n'u ka dɛmɛw bɛ se dugudenw ma minnu bɛɛ lajɛlen jigilatigɛlen bɛ degun kɔnɔ. Bi tarata Israel jamana kɔni ye laseliw kɛ ka jɔ jalakilikanw kɔrɔ k'olu ka sanfɛ pankulu de ye nin dangarili kɛ nka ko u m'a lawula kama min ye nin fagali juguba in kɛ bande Gaza kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka nin baɲumankɛ cakɛda ye ni u ka baara bɛnnen don tobili ma o baarakɛla mɔgɔ 7 faga n'u ka baara ye dumuni tobili ye ka taa di Palestine jamanadenw ma minnu bɛɛ lajɛlen binnen don baloko dɛsɛ degun kɔnɔ. A baɲumankɛ tɔn in n'o ye World Central Kitchen ye kɔni ye a ka nisɔngoya yira kosɛbɛ u ka baarakɛɲɔgɔn mɔgɔ 7 fagalen kɔfɛ Gaza waleya min kɛra Israel jamana finitigiw ka sanfɛ mugu fudun dɔ senfɛ. And expressed the deepest condolences
sisan an bɛ taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa sunkalo ni ɲɛkɔrɔla la a yirala k'a fɔ ko a tɔ tora tile damadɔ VOA Bambara kunnafonidila Mariam Tarawele ale ni Imam Umar Keita ka bɔ Sebenikɔrɔ olu barola a tile laban ninnu kan Laylatul Qadr ani seliw ni dubabuw ni kalan minnu kan ka kɛ nin waati nin na an k'u lamɛn. Alhamdulillah mudu ale ni sawu tɛ kelen dɔ bɛ o bɛ kɛ ka mɔgɔ minnu ma se ka sun ni bana sababu n'a ɲɔgɔnnaw fɛ bana b'u la bana min dumuni fɛn u tɛ se ka sun ayiwa o sɔw o bɛ kɛ k'o suma o bɛ kɛ bɛn kilo kilancɛ jate ɲɔgɔnna ma minnu ma se ka sun olu b'o kilancɛ sigiyɔrɔma 30 suma ni u sera ka nasɔngɔ d'a kan o bɛ ta ka di i n'a fɔ olu ka sun juru sara jakatil fitiri mudu de bɛ kɛ k'o suma n'o ye jakatil fitiri o tɛ dɔwɛrɛ ye a kira ale salatu wa salam a y'a ɲini mantonw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jakatil fitiri bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka bɛn ka bɔ seli kɛnɛ ci wagati ma n'ala sɔnna ma seli kana jigin cogo si la k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen jakatil fitiri i ma se k'a bɔ walima i ma bɔ i ka mɔgɔ tɔgɔ la donc o la bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ fɛn filaw de tɛ kelen ni sun cɛfara bɛ bɔ o ta b'a damana jakatil fitiri fana sumani mudu b'a dama ale ye kilo 2 jate mɔgɔ kelen sɔgɔnɔna na a bɛ bɔ o tɔgɔ la awɔ inshallah. Nka danfara juman bɛ o ni jaga cɛ jaga min ni an b'a ye jagokɛlaw ou bien nafolobatigiw b'a bɔ san kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ bɔ u ka nafolo la. Olu tɛ kelen ye jaga min ni o bɛ bɔ ni san yɛlɛmana ni commerçant walima an k'a fɔ a dɔ la sɔrɔtigiw bɛ ale bɔ ale bɔli condition de bɛ yen o condition tɛ dɔwɛrɛ ye ni le gramme 85 ani 5 ɲɔgɔnna jate wari bɛ sɔrɔ maa min bolo walima nafolomafɛn bɛ sɔrɔ maa min bolo a yɛrɛ halala la ni san yɛlɛmana k'o to i bolo o sankuna bɛ i kan ka jaga bɔ o la mɔgɔw de bɛ don ale mesure kɔnɔna na mɔgɔ min n'a sɔrɔla i ye sɔrɔtigi ye ka se nin sɔrɔ hakɛya ma mais jakatil fitiri ale bɛ bɔ bɛɛ de ye hali se tɛ min ye misalala hali baarakɛla minnu b'an ka sokɔnɔnaw la a bɛ bɔ olu ye hali den min mɛn ayiwa ba y'a a lasɔrɔ an ka hakɛ to kuma fɔcogo la k'a sɔrɔ seli kɛnɛ ma ci fɔlɔ jakatil fitiri bɛ bɔ ale tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ n'a fɔ dɔrɔn nisɔngɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya cogoya min na balo mɔgɔ fɛn fɛn b'an bolo sokɔnɔna na ka fɛn dɔ bɔ olu kumandiyali bolo ma ka di Alahu taala ma jakatil fitiri bɛ kɛ ten n'a o bɛ jateminɛ n'a fɔ cogoya de la fɔ zakatul fitr n'o ye nin seli jaga mais dɔn in ale ye jaga de ye jaga min gulonnen bɛ sɔrɔ kan inshallah ala k'an bɛ sababa ma. Ayiwa awa i bɛ se ka mun fɔ olu ye maa minnu bɛ saliya ka sun na jɔ nin waati ninnu na ka sɔrɔ an tɔ ye tile damadɔ ye. Alhamdulillah sunkalo laban min filɛ nin ye n'an filɛ o tile 10 laban kɔnɔ kira ale salatu wasalam a b'a fɔ an ye sunkalo daminɛ o ye hinɛ tile 10 fɔlɔ o ye Alahu taala ka hinɛ tile 10 filanan o ye Alahu taala ka kanda ye a tile 10 sabanan n'an filɛ o kɔnɔna ye ko de ye ayiwa jurumu yafa ye walima kan hɔrɔnyali an b'a faamu cogoya min na Alahu taala bɛna tiɲɛ ka bɔ sunbaga bɛɛ lajɛlen ma an'u ka baarakɛtaw minnu tɛmɛna minnu kɛra kojugu ye minnu ma kɛ ɲumanw ye minnu kɛra donc olu yafali waati de an donnen filɛ o de kɔnɔna na i m'a ye fo Laylatul Qadr yɛrɛ nana bila ale de kɔnɔ ka se ka mɔgɔw la encourager u ka se ka sun donc maa minnu b'a la k'a fɔ ko u bɛ saliya an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ bɛɛ a nafama yɔrɔ an selen filɛ o de la inshallah o la ka d'a kan n'i ye baara ɲuman kelen kɛ nin waati ninnu kɔnɔna na a bɛ double de ka taa se hakɛ la Alahu taala yɛrɛ de bɛ se ka hakɛ nin dafɔ. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. An bɛ to halisa Mali la ka kɔ ni Eid el-Fitr o seli ɲɛbila baaraw labɛnniw na min bɛna kɛ ni tile damadɔ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sugu kɔnɔna falen don ani fini kalayɔrɔw fana falen bɛ jama la bɛɛ bɛ taa ka segin na yaasa ka faamuyaliba sɔrɔ o la an balimamuso n'o ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale sera kalali yɔrɔ dɔ la Bamako ye k'u hakilina ta k'a lajɛ lahalaw bɛ cogo jumɛn seli ɲɛkɔrɔla na an k'u lamɛn.
ani sungalo kuncɛli o tɔ ye tile damadɔ o b'a yira k'a fɔ ko seli kɔni o bɛ k'i sɛnsɛn ka na ni dun ko seli a bɛ fini kurako ko fɔ o siratigɛ la sa an y'an senfa ka se finikalaso dɔ kɔnɔ n'o ye Bayi Couture ye Lafiyabugu Bugudani na yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ɲina finikalako a bɛ bolo jumɛn kan an k'u lamɛn. Sinon san tɔ la an kɔni an bɛ client min sɔrɔ et puis an bɛ fini min sɔrɔ ɲinɛ an m'o fini sɔrɔ parce que kurantigɛ ka ca an yɛrɛ client camanba de labila depuis sunkalo ma tile 15 bɔ an ye client camanba labila kurantigɛ de fanga ka bon et puis n'a tigɛra an bɛ baara jɔ an bɛ kuran an b'a sigi sa fo kuran ka na ni kuran nana an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ. A kɛlen bɛ ka client dɔw labila mais a ye damadɔw ta est ce que aw dalen b'a la a bɛ se k'olu ka fini kala ka bɛn seli ma. N'Ala sɔnna ni kurantigɛ bɛ cogo min na kɔni n'a bɛ ka taa ten parce que an bɛ ka suit an bɛ to yan nɔ fo suguduguma ni kuran bɛ wagati min an bɛ baara kɛ. Patron kɔni ko ni min ta sɔrɔ la k'o bɛ kala ni min ta ma sɔrɔ fana ko y'a bannen parce que finiw kɔni bɛ ka na fini ka ca mais baara ɲɛnɛma tɛ ka se ka kɛ. Ko ni min kɔni ta sera ka kala kuran tɛ mɔgɔ bolo dɛ kuran bɛ kurantigiw de bolo ko ni min ta sera ka kala o kɔni a y'o de fɔ ni minnu nana ni 3 ye a b'a fɔ ko 1 bɛ kala o la walima 2 bɛ kala o la a kɔni kɛlen don k'o provision ta mɔgɔw ye. Ma caman bɛ yen nɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tala n'u ka finiw ye kalayɔrɔ la nka u kɔni jigi b'a kan ko finiw o na se ka kala. Ne tɔgɔ Mimi n taara n'a ye kalayɔrɔ la semaine tɛmɛnen n nalen n'a ye tailleur ko i m'a dɔn ne nana retard la ko n yɛrɛ b'a dɔn ko kurantigɛ bɛ position min na nin wagati in na. Mais est ce que e dalen b'a la a bɛna kala wa. Awɔ n dalen don a la parce que san tɔ la a bɛ n ka fini kala ka bɛn n'a ye. Ne taara ni n ka denmisɛnninw ka fini ye mais mɔgɔ kelen m'a minɛ parce que i taara n'a ye di min ma o ko k'ale bolo fara ko kurantigɛ k'a sababu kɛ kurantigɛ n'a mana kala ka bɛn a ma a bɛ kɛ jigilatigɛ ye denmisɛnninw bolo bon seli dun mana se ka ban denmisɛnninw ta de ka gɛlɛn ni mɔgɔkɔrɔbaw ta ye an bɛɛ bɛ girin denmisɛnninw ta de la an taara di mɔgɔ 2nan ma o y'a minɛ tɔ kelen dɔn o fɛn mɔgɔ kelen fɛnɛ y'o minɛ mais an yɛrɛ ka client préféré m'a minɛ parce que a bolo fara awɔ n jigi b'a kan parce que n ka mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de don n ka mɔgɔ ɲɛnamaba de don a b'a kala. Client dɔw fɛnɛ nisɔgoyalen don nin waati in na ka d'a kan taa ni ka segin cayalen bɛ kosɛbɛ u bolo. Ne kɔni taara ni n ka fini a bɛ 2 semaines bɔ o yɛrɛ rendez-vous da depuis ni kunna sini n bɛ taa ni n ka sigi la o tɛ ka se ka n ka fini ban ne ye n ka avance bɛɛ d'u ma o ye rendez-vous yɛrɛ jan taara halisa a ma ban a b'u bolo yen n kɔni bɛ taa ni n ka sigi la k'o la dɔrɔn. Ɲinan n'i y'a jateminɛ seli labɛnw u bɛ senna kosɛbɛ maaw fɛ finikalayɔrɔw falen bɛ kosɛbɛ clientw na minnu bɛ ka na u ka fini kalataw bila yaasa u ka se ka ɲinan seli in kɛ damu kɔnɔna na. Nka gɛlɛya kelen bɛ finikalalaw kan n'u bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don o ma o de ye kurantigɛ banbali ye min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ u ka sɔrɔ la ɲinan. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Saka Traoré bolo. An kumana halisa tournoi international de l'amitié de basketball de Caen n'o ye sanfɛciliw badenya ɲɔgɔn dan ye Mali ni farafina jamana 3 wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ tile 8 kɔnɔna na ɲɔgɔndan kɛra a kun cɛra kunun tɛnɛn avril kalo tile fɔlɔ palais des sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ. Mali musomanninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan ani Mali cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu de y'a jɔnjɔn 2 bɛ ta ka bɔ Tunisie musomanninw ani Tunisie cɛmanninw ɲɛkɔrɔ. Mali musomanninw jalatigi Mable Doumbia ma ka nisɔndiya dogo Mali kelen ka kuru 92 sɔrɔ Tunisie kuru 76 final kɛnɛ kan. An pɛrɛnnen no yɛrɛ Coupe d'Afrique an b'a ta ka na inchallah 2024 nin bɛɛ dabɔkun y'o de nin kun ye tournoi amical dɔrɔn de tournoi d'amitié donc nin tɛna to an bɛna an bolo jigin an bɛna dɔ fara baara kan pour que ka se Coupe d'Afrique ye yan Mali la inchallah. A ye mun fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛnɛ in kan ka se ka se ka jɔnjɔn in ta. Mali le kun b'an kɔ la ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan lamɛnna Cheikh Thioro fɛ jɛmukan nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ an balimakɛ Regis bolo ni jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.